Plancher ye mun de ye? Plancher o ye ka dugukolo fan dɔ lawuli min dabɔlen bɛ sɛnɛ kama. Wa fɛnɛ n b'a fɛ k'a ɲɛfɔ k'a fara kan ko yan nɔ an kan bɛ plancher sugu minnu ma. O plancher sugu ninnu bɛ dilan siɲɛ kelen dɔrɔn. O kɔrɔ ko san o san i bɛ nɔgɔ k'a kan ni k'a lakuraya i ka baaraw kama. Sisan nin nɔ an bɛna plancher labɛn cogo de yira aw la. Sɛnɛ kɛlen ni plancher ye o bɛ dɔ fara sɔrɔta kan. Ani fɛnɛ a tɛ kɔlɔlɔ fosi lase dugukolo ka kɛnɛya ma. I n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na, plancher ye ka dugukolo fan dɔ lawuli, sɛnɛ bɛ kɛ min sanfɛ. Wa sentɛmɛsiraw de bɛ don o plancher ni ɲɔgɔn cɛ. O degedenya kɔnɔna la, aw mago bɛ se dugukolo mètre 12 sigiyɔrɔma 12 de la. O dugukolo mètre 12 min bɛ aw bolo, aw kan ka plancher 10 de dilan o kɔnɔna la. Wa o plancher 10 kelen-kelenna bɛɛ janya kan ka se mètre 10 bɔɲanko de ma. Ni baara kɔnɔna la, aw mago bɛ se baarakɛminɛ minnu ma, o de ye mètre n'o ye sumalikɛlan ye. Piquet o ye bere ye min bɛ turu walasa k'i ka yɔrɔ sumalen dafara dɔn. O piquet kelen-kelenna janya bɛɛ kan ka se santimètre 40 ka taa santimètre 50 kɔnɔna de la. Wa ni baara kɔnɔna la, an mago bɛ se piquet den 40 bɔɲanko de ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, an mago bɛ se juru mètre 30 bɔɲanko ma. Pelle, pigache ni dugu jalen don, râteau, arrosoir o ye sɔnnikɛlan de ye. Ni nɔgɔ bɛ aw bolo, aw mago bɛ se nɔgɔ burɛti ɲɛ 4 de ma, walasa k'o kɛ plancher ni ɲɔgɔn cɛ. Ani fɛnɛ, aw mago bɛ se fɛn jalanw fɛnɛ ma, i n'a fɔ ɲagasa, furabulu jalan ani sɛnɛfɛn tɔw jalen. Aw mago bɛ se o burɛti ɲɛ 5 de ma, walasa k'o kɛ sentɛmɛsiraw kɔnɔna la. Walasa ka se ka plancher labɛn, aw ka kan ka tɛmɛ bɔda 7 de fɛ. Wa o ka kan k'a sɔrɔ baarakɛminɛnw bɛɛ dafalen bɛ aw bolo. A baara bɛɛ lajɛlen kɛlen tɛ tɛmɛ tile 1 baara kan ni mɔgɔ 2 baara de don. Dugukolo ɲuman sugantili ani a labɛn cogo. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, aw ka kan ka dugukolo suganti min bonya ani a janya bɛ se mètre 12 ma. Ani fɛnɛ ji bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na. Bɔda 2nan o ye plancher suma cogo ye. Sani baara daminɛli cɛ, aw ka kan ka plancher bɔ yɔrɔ de suma fɔlɔ. Plancher bonya ka kan ka kɛ santimètre 75 bonya de. Sentɛmɛsiraw fɛnɛ bonya ka kan ka kɛ santimètre 40 de ye. Aw bɛ fɔlɔ sentɛmɛsiraw bɔli la ani ka laban sentɛmɛsiraw bɔli la. A baara kɛli bɛ daminɛ terrain gɛrɛn kelen de la. I bɛ fɔlɔ ka piquet 1 turu i ka terrain kunna. Ni ka sumakɛla da o piquet turulen na, ka sɔrɔ ka santimètre 40 bɔɲanko suma. Ka piquet 2nan turu o santimètre 40 sumalen kɔfɛ. O santimètre 40 min sumana i fɛ sisan, o de bɛ k'i ka plancher bonya ye. O tɛmɛlen kɔfɛ, aw bɛna santimètre 75 de suma ni o bɛ kɛ plancher bonya ye. Ka sɔrɔ ka piquet 3nan turu. I n'a fɔ a ɲɛfɔra cogo min na, baara tɔ bɛɛ bɛ kɛ o kɛcogo kelen de la fo ka taa fɔ k'an sera terrain banyɔrɔ ma. Sentɛmɛsira 1, plancher 1. Fo an ka se ka plancher 10 sɔrɔ ani sentɛmɛsira 11. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka taa terrain kɔyan fan fɛ. Ka sɔrɔ ka baara daminɛ i n'a fɔ i ye fɔlɔ ta kɛ cogo min na. Bɔda 3nan ni o ye ka sentɛmɛsiraw sen ni k'o bɔgɔ ta k'o kɛ plancher sanfɛ. Walasa ka danfara bɔ sentɛmɛsiraw ani plancher ni ɲɔgɔn cɛ. Ani fɛnɛ i ka sentɛmɛsiraw ka tilen ka ɲɛ. I ka kan ka i yɛrɛ dɛmɛ ni juru de ye. O juru o bɛ siri piquet turulen ninnu de la. Walasa ka sentɛmɛsiraw dan dɔn. Juru sirilen kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka sentɛmɛsiraw senni daminɛ ni pelle ye. Bɔgɔ min bɛ sɔrɔ o la, i bɛ o bɔgɔ de ta ni k'o tilan i kini ani numon plancher ni ɲɔgɔn cɛ. O sentɛmɛsira ninnu kɔnɔna dunya ka kan ka kɛ santimètre 10 ka taa bila santimètre 20 kɔnɔna de la. Sentɛmɛsira 11 minnu ka kan ka bɔ, u bɛɛ bɛ kɛ o kɛcogoya kelen de la.
bɔra naaninan ni o ye sentɛmɛsiraw lafali cogo ye. An mako bɛ dugukolo ɲuman de la min ni nɔgɔ kɛmɛ k'a labɔ kosɛbɛ. Walasa ka se k'o lasɔrɔ, an bɛna nɔgɔ de ta k'o k'an ka plansiw sanfɛ. An mako bɛ se nɔgɔ burɛti ɲɛ 4 de ma plansiw kelen-kelenna bɛɛ ye. Nɔgɔ kɛlen kɔ plansi sanfɛ, an bɛ sɔrɔ ka n'o yɛrɛkɛ ka ɲɛ ni rato ye, ni o ye korontola ye, walima ni tɛgɛ filaw ye. Bɔda 4nan, ni o ye ka dugukolo lamaga ka ɲɛ, walasa nɔgɔ ka se ka ɲagami ani fiɲɛ ka se ka don a fɛ. Ni tɛmɛsira de b'a to fiɲɛ bɛ don dugu kɔrɔ ani ka nɔgɔ ni bɔgɔ ɲagami ɲɔgɔn na ka ɲɛ. O baara kɛli la, an mago bɛ se grillinɛti de ma, ni o ye fourchette jan ye min bɛ kɛ ka dugu lamaga. Wa n'o t'i bolo fɛnɛ, i bɛ se k'a kɛ ni pikasi ye. Grillinɛti ka kan ka digi dugukolo kɔrɔ ka ɲɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka na dugukolo lamaga ni grillinɛti ye n'o ye fourchette jan ye. Nka i b'i gɛlɛya i kana i ka baara kɛlen tiɲɛ. Nɔgɔ minnu bɛ tɛgɛ sanfɛ, o nɔgɔ ninnu ka kan ka jigin grillinɛti tɛmɛnɔ de kɔnɔna la. O bɛɛ bannen kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na rato ta walasa ka plansiw sanfɛla dalakɛɲɛ ka ɲɛ. Bɔda 6nan, o ye ka bin kɛ sentɛmɛsiraw kɔnɔna la. Sentɛmɛsira ninnu ka kan ka lafa ni binjalan de ye. O fɛnjalanw bɛ se ka kɛ bin ye, walima furaburu jalan, walima fɛnɛ sɛnɛfɛn tɔw jalen. O fɛnjalan minnu bɛ kɛ sentɛmɛsira kɔnɔ, o janya kan ka se santimɛtiri 30 ka taa bila santimɛtiri 40 kɔnɔna de. Tagama minnu bɛ kɛ sentɛmɛsira ninnu kɔnɔna la, o b'a to bin ninnu bɛ jigin, walima fɛnɛ a bɛ se ka jigin a yɛrɛ ma. O kɛkun ye walasa ka bin kolonw falen ni bali sentɛmɛsira ninnu kɔnɔna la. Ani ka ji mara, o tɛmɛnen kɔfɛ, fɛnjalan minnu kɛna sentɛmɛsiraw kɔnɔ, o fɛnɛ bɛ se ka toli ani ka kɛ nɔgɔ ye. Bɔda 7nan, n'o ye sɔnni ye. Aw tilalen kɔfɛ nin baara bɛɛ lajɛlen kɛli la, aw bɛ sɔrɔ ka na sɔnni de daminɛ. I ni baara, sisan kɔni an bɛ se k'a fɔ ko i tilali ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen na. Wa fɛnɛ, nin baara bɛɛ kɛlen kɔfɛ, i sera ka plansi 10 de labɛn i ka nakɔ sɛnɛ baaraw kama.